Février kalo tile 23 ye san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkanna la Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔkanna ma an bɛ aw bɛɛ fo aw ka wagati o cogoya la ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen Malikunafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Anga ministre ɲɛma n'o ye Aoua Traoré ye ale tun bɛ CNT ɲɛma kunun Février kalo tile 22 san 2021 na sa a kɛra CCB o kɔnɔna la baara yɛrɛ bɛɛ daminɛna nɛgɛ kanɲɛ 10 tɛmɛnen ni sanga 35 ye ka taa kuncɛ nɛgɛ kanɲɛ 13 o tɛmɛnen ni sanga 30 ye baara ninnu kɔnɔna la sa maa 121 u ni an ka gouvernement ɲɛma ni o ye Aoua Traoré ye u ye kuma falen ni ka olu kɛ kuma falen ninnu bolila fɛn minnu kan sa o dɔ de lakana an ka jamana kɔnɔna la ka taa se kalafilu kɛnɛya ko ani fo ka taa se kalanko koɲaw olu ma an ka gouvernement ɲɛma n'o ye Aoua Traoré ye a ye baara minnu ni ka o yira CNT maaw la sa k'a fɔ ko kalo 18 kɔnɔna la k'u bɛna o baaraw de kɛ ani musaka minnu kan ka don a baaraw la u ye olu bɛɛ da u ɲɛkɔrɔ juma tɛmɛnen kunu CNT maaw u kɔni ye nin baara ninnu ni ka sɔn a bɛɛ lajɛlen o ma. An ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ bɛn ani kelenya koɲɛw ma an ka jamana o kɔnɔna la n'o ye colonel major Ismaël Wagesa ale ni a ka maaw u tun bɛ ɲɔnɔ o lamini na sa ɲɔnɔ min yɛrɛ sa ni lakanabaliya tun bɛ ka kɛ ale kɔnɔna la donso ani fo ka taa se filaw ma olu kɔni ye sigikafɔ ni ka o kɛ bɛn ani kelenya koɲɛw olu ma a kɛra karido Février kalo tile 21 san 2021. Nara kɔfɛ ale ni banamba Mondoro Bulkesi fo ka taa se Gawo ma an ka jamana ɲɛma danga ni o ye colonel Asimi Goita ye ale ni a cakɛɲɔgɔnw sa ni o ye ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ lakana koɲɛw ma fo ka taa se major général des armées du Mali ma ale tun bɛ o la ani Fransikaw ka lasigiden force barkhane ɲɛma o fana tun bɛ a la u kɔni wulila ni ka taa Menakakaw olu fɛ yen nɔ o kɛra karido Février kalo tile 21 u taa kun ye fɛn min ye sa ɲamana danga ale ka fɔla ko an ka wolomasiri taba minnu bɛ yen nɔ ni olu taara Menakakaw fɛ yen nɔ ka taga u ɲɛ da olu kan ani ka tila k'a yir'u la ka fɔ ko jamana marabagaw hakili bɛ u la. Gawo cɛdenw olu bɔra ni ka u ka nisɔngoya ka o yira k'a fɔ ko u tɛ jɛn n'a ye an ka jamana marabagaw k'u bɛ ka siya woloma kɛlɛ ni ka o lawuli Gawo kɔnɔna la ko wagati min na olu kɔni bɛ sokɔnɔ datuguli la ko couvre-feu a bɛ dɔgɔkun dama bɔ maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu fari ye fari jɛmanw ye ni olu bɛ wele ko tamasɛku olu kɔni bɛ ka dugu kɛ u sago ye u bɛ u ka kɔɲɔw kɛ a cogoya la u bɛ u ka fɔliw kɛ a cogoya la ko an ka jamana marabagaw olu tɛ ka kuma ni o ye Gawo gouverneur ale ye sa u kɔni bɔra ni k'a yira k'a fɔ ko nin waleya min bɛ ka kɛ ko u tɛ jɛn n'a ye. Amadu Ayasano ale ni a tɔɲɔgɔn alamusa nata in na Février kalo tile 25 san 2021 olu kɔni ka kiri koɲɛw o bɛna kɛ an ka faba kirisoba o kɔnɔna la Amadu Ayasano min yɛrɛ sa ni san 1 kɔnɔna la n'ale kun bilala wagati kunkurunin labilali o la a ka kiri baaraw olu kɔni boloda la Amadu Ayasano min yɛrɛ sa n'ale kɛra sababu ye ka dan sigi ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture ale ka fanga la san 2012 o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko bere rouge k'a kɛra olu maa caman sababu ye. An bɛ taa kokan kibaru la laginɛkaw fɛ yen nɔ Ebola boloci furaw o nana u ka jamana kɔnɔna la tɛnɛn sufɛla la sa fura minnu yɛrɛ na a tun ka kan ka na kabini karidonya nka u ka pankuru min tun kan ka na ni fura ninnu ye pankuru ye ale ma se ka na n'a ye joona ka sababuya kɛ wagati o cogoya ye fura 10,1 ni 360 o de nana walasa ka se ka maaw ni ka olu boloci Ebola bana o juguya la. Kunu tɛnɛ cadikaw fɛ yen sa u ka parti politique maaw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kulu kelen ka kɛ fanga sinamatɔn o fana ye u ka laɲini ye fɛn min sa o de k'a fɔ u ka jamana ɲɛma n'o ye Idriss Déby Itno ye min n'a bɛ fanga la a bɛ san 30 bɔ bi u bɛ fɛ ka a bali a kana se ka fanga kɛ ko kura fanga min yɛrɛ sa ni o bɛna tali kɛ tako 6nan o kan.
Malikunafoni jabarani la jabo aw kulo garzega kɛra ni kunnafoni bi ni ka da aw kulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na n'ala man ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan yan'aw cɛ sa a' hakili to aw yɛrɛ la a ka tila k'aw hakili to aw kɛrɛfɛmaw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ